Aw ni yakuma, an bɛna flan raisin de kɛ. Ne de ni maana dɔ murutira ko raisin ko tɛ ka kɛ. An ka daa sigilen ta kan, an bɛ temin vɛri ɲɛ 3 sukaro, an b'o k'an ka daa kɔnɔna na. An bɛ temin vɛri ɲɛ tilancɛ ji, an b'o fara a kan k'a ɲaamini dabɔ ɲɔgɔn na sa. Nin t'an ka karamɛli dilantɔ y'an fɛ sa wa? An ye jinin fara a kan, o bɛ mɔgɔw dɛmɛ minnu tɛ se karamɛli kɛko ɲuman na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a selen tɛ nin ye. An t'a tɛmɛ nin kan dɛ. N'i y'a tɛmɛ nin kan, a bɛ fin kojugu. N'o dun kɛra, a bɛ kunnaya. An ka tasani ɲuman sigilen, an bɛna karamɛli kɛli dabɔ a kɔnɔna na sa. Komi n y'a fɔ cogoya min na, a bɛ se ka kɛ tasani modɛli bɛɛ la. A kɛra fugan ye o, a kɛra vɛri de ye o, a bɛ se ka k'a bɛɛ dɔ la. An b'a sɛlɛku mɛlɛku an ka tasani na waasa a ka fan bɛɛ labɔ. An ka karamɛlitɔ min tora daa kɔnɔna na, an bɛ nɔnɔ litiri tilancɛ fara o kan. Ale de b'an ka nɔnɔ karamelize hali n'an ma sukaro k'a la bilen. An b'a ɲaami dɔɔni ka sɔrɔ k'a to yen sa a ka wuli. I b'a to yen a ka wuli de dɛ, nka i tɛ ɲinɛ a kɔ fana. K'a to an ka nɔnɔ bɛ ka wuli, an bɛna baara tɔ kɛ. An bɛ shɛfan den 3 bɔɲɔgɔnko ci k'o k'an ka tasani jɛlen kɔnɔna na. O bɛɛ ɲɛnabɔlen, an bɛ sɔrɔ k'an ka shɛfanw gosi ɲɔgɔn na kosɛbɛ. A gositɔ an fɛ, an b'an den ka sukiri vani 2 la fara a kan. An b'a sɛbɛkɔrɔ gosi fo a ka yeele. A yeelelen ɲuman, an ka nɔnɔ fana wulilen, an b'o ta k'o k'a la dɔ dɔɔni. Ne ni maana, o dɔ dɔɔni ko de bɛ yan dɛ. An b'a dɔgɔdɔgɔ k'a la. K'a fɔ e de ye maa tulogɛlɛn ye, n b'a bɛɛ k'a la waasa n bolokolo kana ja. N'i y'o kɛ dɔrɔn, a bɛ sin ka ɲɔgɔn simi i bolo ten. Ni ye recette bɛna diya maa o maa ye, i b'i teri kɛ filaw ye. Ɲɔgɔn tɛ, an t'an ka nɔnɔ di. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ k'a gosi ɲɔgɔn na sa, ne ni maanaw, fo a ka kanga. An tɛ hinɛ a la dɛ. A kangalen ɲuman, an fɛ, an bɛna a sɛnsɛn. Anw bolo min y'a kanga dɛ, o bolo kelen de bɛ kanga in bɛɛ bɔ a sanfɛla la. Ɲɔgɔn tɛ, a tɛ kɛ filan duman y'i bolo. An bɛ kanga in bɛɛ sanni ka bɔ a sanfɛla la n dayi. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, kanga bɛɛ bɔra a sanfɛla la, an b'ale dɛn kɛrɛfɛla la. An ka karamɛli siminen an ka tasaniw kɔnɔna na, an bɛ raisin sec ta ka sɔrɔ k'o dadada a sanfɛla la. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, nka i kana n'a caya k'a dantɛmɛ dɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ k'an ka nɔnɔ kɛ kɛ a sanfɛla la. Kɔsam asipa tant que n'i ka karamɛli ma ɲɔgɔn minɛ diɲɛ den na, i kana n'a fɔ k'i bɛ raisin kɛ k'a sanfɛla la. Ɲɔgɔn na, a ti ɲɛ i bolo. An b'a datugu k'an ka daa sigi ta kan tuguni, ka ji dɔ kɛ o kɔnɔna na, ka sɔrɔ ka n'an ka kɛfɛnw kɛ kɛ a kɔnɔna na. An tɛ ji caya k'a s'a kankɔrɔla la dɛ, yanni ji bɛ fugufugu ka don a kan. Wa an b'a datugu ka ɲɛ ni mana in ye kosɛbɛ. Miniti 30 tobili kɔfɛ tasuma hakɛlama la, an ka filan selen tɛ nin ye. Aw ɲɛ t'a magaya ko la. An b'a datugu kun k'a bila kɛrɛfɛla la a ka simi, walima an b'a bila firigo kɔnɔna na. Ɛri damadɔ kɛlen firigo kɔnɔna na, an b'an ka muru ta k'o cɛ n'a kɛrɛ la ka taa. I b'i janto dɛ, i kana na taa fara. O baara nɔgɔyalen an fɛ, an ka tasa pɛnpɛrɛlen dɔ, an b'o dabira da la ka sɔrɔ k'a yɛlɛma o kɔnɔna na. Ee, nin waati selen, maa caman de bɛ malo nin yɔrɔ la. Ala kɔni ma ne malo dɛ, ne ni maanaw. Ne ni maanaw, nin de y'an ka filan selen ye tantɔ. Aw bisimila.